Amara ama filɛbaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sunkalo tile 2 ye bi ye tarata ye tubabukalo n'o ye marisi o tile 12 san 2024 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn arajo so minnu sɔgɔlen don an bɛ olu fana fo k'u ni cɛsiri u ni timinandiya sankaw fɛ yen Santoro FM an bɛ ale baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Ture n'a ka maaw an ma ɲinɛ arajo so tɔw bɛɛ lajɛlen kɔ minnu fana sɔgɔlen don an ni waati in na Amara bi sɔgɔmada an bɛ foli ta ka ɲɛsin colonel Sajo Kamara ma Sajo maa min don hakili sigilen don Sajo sɔrɔdasi min don a bɛ baara in ɲɛdɔn ministère de la défense kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo wolomasiri tabaw min ye an yɛrɛ tanti ye n'o ye madame Sal Jɛnɛba Sidibe an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na n yɛrɛ ka n cousin n'o ye Seku Disa ye CICB k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn k'Ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Amara n terikɛ fana bɛ gouverneur la Moti koyi Abbas colonel major a taara kunun ko Moti l'hôpitali ja mankan bɛ yen Gao l'hôpitali mankan bɛ yen Sikaso l'hôpitali mankan bɛ yen hôpitaliw mankan dan dɛ nka Abasi ale sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ta la min ye colonel Kɔkɛ Danbele denkɛ k'an ka foli bɛ s'a ma sɔgɔmada in na Amara bi an da yɔrɔ bɛ sɔn ka caya Mali kɔnɔ koyi énergie u ko an bɛ courant sɔrɔ heure 12 de dɛ wa an da heure 4 allo yɛrɛ est-ce que o yɛrɛ dafalen don yɛrɛ ɲininkali bɛ yen dɛ allo yɛrɛ o dafalen tɛ dɛ nka Amara ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye se bɛ minnu ye a ye taa groupe san yaasa an fantanw ka courant sɔrɔ sunkalo kɔnɔna na panneau se bɛ minnu ye a ye taa panneau san yaasa an fantanw ka se k'a sɔrɔ wa gouvernement fana a ka fɛɛrɛ tigɛ Amara fɛn fɛn ye faso ka cakɛdaw ye wariw b'u bolo budget b'u bolo financement b'u bolo u ka panneau san k'a don u ka faama baarakɛyɔrɔw la u ka kuranko bɛrɛ dɔ yen yaasa min ye jamanaden fanba ye u bɛ se k'a sɔrɔ yɛlɛmali a ka don baara kɛcogo la n'o tɛ sunkalo tɛ dɛ sunkalo y'a bɛna k'a la nafilaya ko la parce que an ɲɛ bɛ a la cogo min bamananw ko ten su min bɛ ja Amara o bɛ dɔ ka b'a fitiri n'an ye dɔ fɔ énergie la an n'an da don an ka jamana kɔnɔ kumaw la n ye l'hôpital ko kumaw f'i ye sisan école karamɔgɔw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔko kuma bɛ kayikaw fɛ yen min ye M5 RFP ye ale ye bataki bɔ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ Kader Mayiga a b'a senkɔrɔma don Imam Mahmud Diko ka tɔn mɔgɔw olu bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye synergie ye u ko u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Imam Mahmud Diko ka tɔn cilen ma tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ko olu bɛna u ka tɔn baara jɔ Amara ko nka k'u bɛna taa sariya sira fɛ sariya bɛ u yamaruya ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ k'u b'a bɛɛ kɛ ko yaasa ka se ka u ka hakɛw olu sɔrɔ nin na kɛ jamanakuntigi Asimi a ko foyi tɛ ko ni musow tɛ min na ko ka musow fo k'u waleɲuman dɔn nka ale ka bɛ muso minnu ma an na olu fɔ aw ye kuma kɔnɔna na premier ministre Shogel ale tun bɛ Mali masiriw drapeau n'a tɔw bɛɛ lajɛlen Amara o tɔgɔla dɔgɔkun min sigira kununko ale tun b'o la n'Ala sɔnna ma an na nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ kibaruya kɔnɔna na sunkalo ale tile 2nan hukumu fana kɔnɔna na misali dɔ b'an bolo ani bilasirali dɔ Amara ja jikala ni jisuma tɛ taa ko ni ma fara k'a b'i ngɔnɔ fara an n'o fana da maaw tulo kan Amara an ka jamana kɔnɔna na kabi bi tɛ fɛn min degun bɛ an kan o ye ka maa koloma maa tilennen maa laadiri sɔrɔ k'o ta k'o bila baara la furancɛla fanga nali ni sisan cɛ Amara danaya dara maa caman kan k'u ka taa jɔyɔrɔw la Amara a wolola min na an y'a ye a caman tilara ka wele kiiri tigilamaw fɛ a caman ye degun sɔrɔ anw bolo ni tali bɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko sɛgɛsɛgɛli k'a kɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ye a kana kɛ somɔgɔ ko ye a kana kɛ teri ko ye a kana kɛ balima ko ye baara ka di a dɔnbaw ma nin waati in na
malien ɲuman caman baden de dalen do so Amara. Malien baarakɛla faso kanu bɛ minnu na n'u b'a ɲɛdɔn o pipɔgɔ den de bilalen do kɛrɛfɛ. Baarakɛyɔrɔw la olu de kɛlen do dɛnkɛrɛfɛw ye. Ko tɛ sara u la u tɛ ɲininka. A bɛ sɔrɔdasi kunda, a bɛ polisi kunda, a bɛ gendarme kunda, a bɛ école karamɔgɔ kunda, a bɛ journaliste kunda, a bɛ hali misiri kɔnɔnaw la. Amara, n'an b'a fɛ an ka kow ka ɲɛ, an k'a di maaw ma maa minnu tilennen, maa minnu ye laadiri ye, maa minnu bɛ yen bi ni u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ u bilakun ye min na a kan ka kɛ cogo min. N'o tɛ k'i to baara la k'i wele kiiri kɛnɛ kan, k'i to baara la maaw ka na u ka juru kani la, e bɛ baara la don o don maaw bɛ k'e lebu fara, e bɛ jɔyɔrɔba la don o don kumalankolon bɛ ta ka f'i ma, e bɛ jɔyɔrɔ la tuma o tuma a bɛ fɔ k'e de ye sonyɛni kɛ, i ye namara kɛ, i ye yuruguyurugu kɛ. Amara, o cɛ man ɲi dɛ. N'an ma maa ɲɛnɛmaw ɲini, n'an ma maa laadiriw ɲini, n'an ma maa tilennenw ɲini, n'an ma adamadenw ɲini, an ta bɛ k'a la fɛnko ye dɛ. N dun bɛ tilen k'o f'i ɲɛna. N'i bɔra n'i ye fɛn ɲini, n'i ye fɛn sɔrɔ, fɛn t'i kɛ foyi ye. Nka n'i ye maa sɔrɔ, maaninfin, segukaw b'a fɔ cogo min, maa y'i yɛrɛ de ye. N'an y'olu sɔrɔ, an mago bɛ fɛn minnu na Amara caman bɛ ɲɛnabɔ. Sɔgɔmada in na, an tɛna kuma dan ne kelen ma koyi. I b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana in, an bɔra yɔrɔ jan, Amara. An bɔra yɔrɔ jan koyi. An tun bɛ min na an tun t'a dɔn. Nka min ye imam Sheikh Mahmud Kuma ye. Ale ye lasiri dɔ kɛ juma tɛmɛnen ka kɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye. Min ye degun min an b'a kɔnɔna na, maaw ka se k'u hakilinaw kɛ kelen ye Amara. A ye kuma dɔ fɔ, a ma tɛmɛ anw tulo kan, an ka jɛ bɛɛ lajɛlen an ka o lamɛn. An ka jamana Ala k'a suma, minnu bɛ jamana ɲɛfɛ silamɛw, halisa an ka Ala ka nɛɛma dɔn dɛ. Anw ka duguw kun bɛ ci, Bamako kun bɛ ɲini kana wuli a tasuma ni marifa ci kan bolo. Binkani dɔgɔyara sa dɛ. Est-ce que anw bɛ k'o nɛɛma in dɔn wa? Anw bɛ k'o nɛɛma in dɔn wa? To an ka nɛɛma dɔn. San bɛ mankan na min kun bɛ sonyɛni min na, walima min kun bɛ surafɛn min na, walima min kun bɛ marché min na n'o ka marché jɔra, o ye o ye o b'a fɔ nin fanga in a tɛ ban, a tɛ laban. Hadamaden ka sabali k'Ala ka nɛɛma dɔn. Min kun bɛ marché min na n'ale kun bɛ sonyɛta sɔrɔ, ale ka marché jɔra, ale sigilen dɔrɔn nin ka tiɲɛ dɔrɔn, hali ni maliyɛn bɛɛ bɛ halaki ale k'a ta nin sɔrɔ. Ni si ma Ala ka nɛɛma dɔn, yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la dɛ. An ka duwawu kɛ an ka jamana ye. Maa minnu b'a ɲɛfɛ, Ala k'a ɲɛ u bolo, Ala k'a ɲɛ u bolo, Ala k'a fɛɛrɛ ɲuman d'u ma, Ala k'a fɛɛrɛ ɲuman d'u ma. Maliyɛn bɛɛ ko jamana ka dilan, mais a dilantɔ bɛ dɛrɛ min sen kan, o ka jate la a ka dilan, ne kɔni kala kana ne waati. Ne tilennen tɛ kala b'i waasi dɛ. N'i ko tilennenya kana, tilennenya ye bɛɛ ka lafiya de ye. E ma tilen, e kun bɛ sonyɛni na, a bɛ kɛ e de kɔ kan dɛ. An ka duwawu kɛ Ala k'an ka jamana in bɔ bolo la. Minnu bɛ k'an mara u b'a fɛ an ka to tan nɔ de. An k'an si kɛ pɔpɔpɔ in na, ɲɔgɔn suɲɛ ni ɲɔgɔn fɛn in na. Foyi tɛ ɲɛ an bolo. U b'an ka jamana tila cogo min ka d'a ye. Ni kuma bɛ n'an fa o bɛ dɔɔnin d'an ma, an b'an si kɛ jɔnya na. An ka duwawu kɛ Ala k'an bɔ bolo la. Ala k'an k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye. Ala k'an k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye. Sariya kunsan minnu bɛ ta ka na k'a opposer an ka faamaw kan fɔlɔ, ka wari d'u ma, a ye nin voter. O kana segin kana tuguni fiyewu. A donna tan dɛ, muso fila furu kana kɛ dɛ. N'i ye muso bila i ka taa kaso la dɛ, i ka nin kɛ dɛ, i ka nin kɛ, a donna taabolo kan. Fɔnkuntanw dama k'a bɛɛ ta ka na. K'an ka jɔnya sɔrɔ, an ka dugukolo jukɔrɔfɛ k'o t'an ta ye. An tɛ se ka terrain ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ fo karisa ka sɔn. A bɛ sɛbɛn bɛɛ la. Nka halisa Ala k'an bɔ bolo la, an k'an yɛrɛ don da la dɛ. An yɛrɛ k'an yɛrɛ don da la. An ka Ala deli minnu tolilen don an na, Ala hinɛ olu la, i k'u kana. I kana an minɛ ni fana mɔgɔ tolilen ninnu ka baara ye. An k'i ka nɛɛma dɔn. U ye guerre civile minnu don an ka kabila dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala an b'i deli k'a ban. I k'an ka kɛlɛyaw sabati, i k'an ka hadamadenyaw sabati. An ka jamana in ka di kojugu.
hɛrɛ ni hɛrɛ tana an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ iko fɛn ninnu i k'olu sabati an ka jamana na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك ويذل فيها أهل معصيتك ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر برحمتك يا أكرم الأكرمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نينتويه إمام شيخ محمود كوما نيالك الله سليه أمرا amina énergie kono énergie di Mali ku ye sɛbɛn bɔ ko min b'a to ko heure 12 an bɛ courant sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na sɛbɛn bɔlen amara maaw y'a yira k'a fɔ ko a kɛra fanfilama ye dɔw y'u ka nisɔndiya yira studio tamani maaw olu ye munumunu salo kɛ ka kuma di maa caman ma ko n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ Bakini yan fan fɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko baara taabolo ka ɲi ko sabula a bɛ k'a to bi olu b'a dɔw bɛ baara kɛ heure min ka taa ban heure min dɔ y'a yira u la k'a fɔ ko nin ye waati jan ye olu kun sigilen don ka nin programme in kɔnɔ koyi ko programme yɛrɛ kun tɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn courant bɛna waati min a tɛna waati min ko nin kɔni ye ko ye ko min ne bɛna fisaya olu ma maa wɛrɛ bɛ yen o ko kalabankɔrɔkaw fɛ yen k'u kɛlen don ka waati a matarafa koyi ko min ye sɔgɔmada ɲɛgɛ n'o ye 2 heures du matin amara ka na se nɛgɛ kanɲɛ 7 ma 7 heures k'olu ye courant sɔrɔ ko kun famana ka kɛ olu fɛ yen ko b'a yira k'a fɔ ko min ye énergie ye k'a bɛ ka baara min fɔ ko a bɛ ka taa sira fɛ amara dɔwɛrɛw bɛ olu ko k'olu ta danna heure 4 ma k'olu ma tɛmɛ o kan koyi ko programme in yɛrɛ k'a ye ko bɛɛ tora a kunjugu kan sabula k'olu tun bɛ courant sɔrɔ heure 14 15 tile kɔnɔna na ko nka ko sa k'olu ta kɛra heure 4 ye ko énergie k'a lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ heure 12 don heure 6 don walima ni wagati min don o ka fɔ u ye u k'u ka labɛn kɛ ka sigi n'o ye dɔwɛrɛw fana y'a yira k'a fɔ ko énergie ko tiɲɛ na jɔn ko ala a y'a se yira k'a bɛ se min na ko o ye nin de ye nin de se bɛ a ye nin waati in na ko b'a yira k'a fɔ ko maaw yɛrɛ kan ka farankan kɛ k'u labɛn u bɛ se ka min kɛ ka se ka courant to u ka so kɔnɔna na ko n'o tɛ ko waati minnu fɔlen filɛ nin ye ko nin waati in na kɔni ko a matarafali ko o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ énergie ka programme amara maa minnu yɛrɛ ko ko olu tɛ k'a y'u ɲɛna fiyewu n'o a kɔlɔlɔ bɛ olu kan n'olu diminen don o ye tailleur ye tailleur y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ma taa fan fosi ye nin ko in na ko énergie directeur ka bɔli ka kuma fɔ ka na se bi ma k'olu t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ courant yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔna na wa amara maa minnu bɛ yen bi ni olu yɛrɛ bɛ degun in kɔnɔna na kosɛbɛ courant ko in ta nasira la i b'olu maaw dɔn o ye soudeur ye o ye pinakolelaw ye o ye finikalalaw ye o ye soudeur ye o ye menuisier métallique ye minnu bɛ nɛgɛ baara kɛ ka taa se pinakolelaw ma pinakolela kelen yɛrɛ ko amara ko tiɲɛna ko ale kɔni baarakɛla minnu tun b'ale bolo a y'a bɛɛ bila ka taa so sisan ale kelen de bɛ pinakolo kɛ denmisɛnnin minnu kun bɛ na n'u b'u dayirimɛ sɔrɔ 9 a ko k'u ka t'u ka so wa ale fana b'i sigi sɔgɔma fo sufɛ de ko fɛn min na ko pinakolo bɛ kɛ sufɛ cogo di k'o ka gɛlɛn o kɛrɛfɛ ɲɔsusula dɔw olu fana y'a yira k'a fɔ ko ɲɔsusu masin ko ɲɔ bɛ susu yanni suntigɛ de cɛ ko k'a bɛ sɔgɔma ko fo ka taa se fitiri tɛmɛnen ma de ko courant bɛna ale fɛ yen ko ka taa k'ale bɛ ka ɲɔ susu sufɛ de amana a kuma ka ca nka jɔn ko ala an k'a dɔn k'a fɔ ko énergie ŋaniya ɲuman b'a la nka nin waati in na a ma nɔgɔn courant min b'an bolo a tɛ labɔli kɛ layidu minnu taara k'a fɔ ko courant minnu kan ka na taji minnu kan ka na a taji bɛɛ ma se jamana in kɔnɔ yan an b'an sigi k'a lajɛ n'olu fana nana n'o bɛna yɛlɛma don a ko la n'o tɛ nin waati in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la sunkalo in kɔnɔna na a ma nɔgɔn ka sun tigɛ dibi la ka sun don dibi la ka taa fajiri seli dibi la a kuma ka ca dɛ nka ala ka hakili ɲuman d'an ma komi sun yɛrɛ ye jurumu kafari ye ala k'a kɛ jurumu kafari ye an bɛɛ lajɛlen ye k'an ka sun bɛɛ lajɛlen minɛ amara sun yɛrɛ filɛ nin mɔgɔ si tɛ sun baraji da dɔn koyi ala yɛrɛ kelen kɔ dugawu tɔw ni bato tɔw i bɛ dan dɔ olu la nka sun maa si t'a da dɔn n'ala ye nin kurantigɛ in baraji fara an kun a na k'an ma sababu ɲuman ye n'o tɛ yan kɔni énergie an k'a fɔ gawo ni olu tile 5 olu fana tɛ ka kuran sɔrɔ u ɲɛna olu yɛrɛ kun nisɔndiyalen ba don k'a fɔ k'olu ka groupe nana ko baaraw kɛra
ko nga ko energy ɲɛmaa minnu bɛ Gawo kɔnɔna na u y'a f'u ye k'a fɔ ko ko in ko b'an ta tɛ dɛ ka machine min tiɲɛnen filɛ nin ko a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ nka k'u b'a baara kan n'a sera ka ban nka Gawokaw kɔni tile 5 ye nin ye courant tɛ olu fɛ yen Ramadan n'o ye sunkalo ale hukumu kɔnɔna na Burɛmukaw fɛ yen finitigilakaw ni alimamiw ni dugutigiw ni kabilatigiw ni kamalenkuntigiw ni musokuntigiw k'u farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ couvre-feu ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min a mara ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ maaw tun bɛ se ka taama u sen na k'a daminɛ sɔgɔmada la fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 22 ma k'u y'o kɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ye n'o ye 23 heures ye o bɛ taa kun fori 6 heures du matin wa fana k'u y'a yira fana k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa seliw la ani fɛnw na olu bɛɛ lajɛlen na jateminɛ min ye finitigiw ye ale ni duguladenw olu y'o baara kɛ Gundam ale Burɛmu ale kɔnɔna na Direkaw fɛ yen Dire cercle kɔnɔna na Tɔnbukutu mara la Amara maa minnu bɛ yen n'o olu yɛrɛ tun ye Banbanci jɛkulukɛla ninjugubaw ye n'u b'a fɔ ma ko Ame Sango a n'a ka cɛdenw finitigiw k'u ye dan sigi olu ka ko la o b'a yira k'a fɔ ko Sunpi Gundam fo Dire k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ ko tare ni waati in na nka min ye Banbanci walekɛbaw ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'u dɔnko ka ca ɲɛmaa n'a ka maa caman kɔni olu bɔnɛna u ni na maintenant wulikajɔ bɛ se ka kɛ finitigiw fɛ o ka dara wulili kan n'o ye patrouille ye waati ni waati basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min n'o tɛ ko maa mun bɔlen filɛ baara la ni a n'a ka jɛkulu maaw k'u tun ye mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ min ye nin Tɔnbukutu ni fanfɛ bolo ninnu kɔnɔna na Kidal gouverneur ale tun taara Agɛlɔkaw fɛ yen a taara o tun ye sous-préfet ka sigili ye o senfɛ ani Agɛlɔ duguladenw ye ɲɔgɔn ye k'u labɛn ko bɛn ni kelenya kuma k'o bɛna k'u fɛ yen Elhaji Gamu a ma da o ma koyi Agɛlɔ finitigi minnu bɛnna ye san 2012 n'o ye capitaine Bad n'a ka mɔgɔw ye olu bilala yɔrɔ min na fana o kaburu don u bɛ k'o lakori nin waati in na min ye Cameroun maa minnu kɔni fatura nin ko in hɔrɔn na a maa ka ca kosɛbɛ nka Bad n'a ka maaw olu kɔni bɛ se maa 150 ma nin waati in na an bɛ se k'a fɔ fana ko waati tɛmɛn'o na fana min ye premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ale fana tun taara kaburudon in labɛn n'o ye Bad n'a tɔɲɔgɔn ka kaburudon ye k'a lajɛ yaasa a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se k'a ye cogo min na k'a dɔn k'a fɔ k'u dalen don nin yɔrɔ in na o kɔfɛ transition fana filɛ ka nin ta fara kan nin ka kogo wuli yaasa yɔrɔ in a bɛ se ka sanuya cogo min na n'a maaw nana u bɛ se k'a lajɛ n'i b'a fɛ ka taa tasibila kɛ i bɛ se k'a kɛ cogo min na Gamu ko a y'o baara kɛ Agɛlɔ kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen olu ka dɔgɔtɔrɔso ko o kun gɛlɛyaba bɛ a kɔnɔna na dɛ k'a bɛ kalo caman de bɔ min ye Kajolo dɔgɔtɔrɔso ye k'u y'a yira k'a fɔ ko degun b'a kɔnɔna na sabula dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔtɔrɔ ka dankan ni o bɛ Kajolo kɔnɔna na ale kɔni kun taara ye tournée la ka taga lajɛ Kajolo ko bɛ cogo min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye o y'a yira k'a fɔ kabini san 2026 san ko o de bɛ olu kɔni ni kodɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye furakɛli ko ta nasira la ye jiginni ko degun caman de kɔni tun bɛ Kajolo CSCOM in kɔnɔna na u y'a yira sa ko Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba o yɛrɛ de kɔni tun bɛ ka se ka mɔnɔbɔ ka se ka u dɛmɛ waati la kabini o dayɛlɛ la nka min ye juru ye juru camanba ko o de kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso in na fo ka se 6 millions n'a kunkanfɛn ma ko préfet fana ko ale bɛ waati d'u ma min ye délai ye ka se kalo saba fo ka taa se kalo 6 ma yaasa o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara cogo min na n'o tɛ ko yen dɔgɔtɔrɔso o ka gɛlɛyalen don Gawokaw fɛ yen olu fana ka dɔgɔtɔrɔso ko degunba bɛ o kɔnɔna na nka a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko olu sera k'u jija ka sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 400 ka se ka o fara ɲɔgɔn kan san 2023 kɔnɔna na o ye salon ye kibaruya in kɔni dira u ka dɔgɔtɔrɔso ale ka lajɛ min bɛ fɔ conseil d'administration o ta ko 21 n'a kɛnɛ kan nka a mara ko degunba min bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ale ni baarakɛlaw k'olu tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ Gawo dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na sisan sa ko fɔɲɔ cɛfɔ ni kanbɛn n'o o ye commission de bons officiers ye k'o de sigira conseil d'administration fɛ yaasa min ye dɔgɔtɔrɔso in ye ale ni dɔgɔtɔrɔso baarakɛla n'a ɲɛma kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min baara kɛcogo ɲuman na k'o kɛra olu fɛ ka ikaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'o ye ekɔli karamɔgɔ ye n'a bɛ se maa 16 ma ko olu kɔni n'u tun bɛ baara kɛ u ka CAP kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko académie pédagogique Kayi Yirifu Gosi ani ni maa 18 kura minnu bɛ yen ni olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko 8 mars don kɔni u y'olu jansa ka sɛbɛn d'u ma sɛbɛn minnu n'u b'u lakodɔn CAP mɔgɔw kɔni y'u fo k'u waleɲuman n'u ka baara ɲuman na baara mun y'a to u sera ka jamana ale kunnawolo ka Kayi kunnawolo maa ninnu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin diyar'u ye kosɛbɛ ntɛnɛn tɛmɛnen
ministre mi kunu ngo sake ministre mi me jago ko kuna amara ka me sena yala la sugu konna la ale bɛ taa jagobakɛlaw de lajɛ minnu b'a ta k'a di mɔgɔw ma grossistes ale bɛ taga olu de ka magasin kɔnɔ k'a taara olu lajɛ an m'a fɔ ko minɛn tɛ yen koyi an m'a fɔ ko sukaro tɛ yen an m'a fɔ ko tulu tɛ yen an ko de wari kalisi ligiri o de tɛ maaw bolo sinon sugu kɔni o ma se fɔ yɛrɛ la yɛrɛ minisiri ma a ma se a ka bɔ a ka bureau kɔnɔ yɛrɛ nka a ye munumunu salo kɛ ka taa GDSM ninnu lajɛ ɲangandulakaw ale ni maa bɛ yen n'o olu ye grossistes-baw ye olu ka bitigiw kɔnɔ a taara olu lajɛ k'a ye k'a fɔ ko olu kɔni u ye a hakili lasigi a mara sugu kɔnɔna fana bɛ ten monsieur le ministre sugu kɔnɔna bɛ ten nka min gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ bi o ye musaka de ye kalo dɔgɔkun kelen min sigilen don yaasa jamana yɛrɛ ka masiriw ni o ye symbole de l'État ye ka taa se banderi ma ko o siricogo jugu ɲɛmaw fɛ min ye Mali drapeau ye jɔnjɔn hymne national devise ko ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamanadenw ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna na baara in daminɛna kunu a ɲɛmaya tun bɛ Choguel Kokala Mayiga bolo CICB kɔnɔna na wa k'u bɛna u tɛna da CICB kɔnɔna ma Amara u y'an ka kuma mɛn koyi k'u bɛ ka jigin ekɔlisow kɔnɔ ka taa min ye fɛn ɲɛfɔ baarakɛyɔrɔw fana b'a la o n'i ye ne yɛrɛ bolo dɛ ministre Kasoge de tɛ justice a ka yala dɔrɔn a ka drapeau kɛcogo lajɛ Mali baarakɛyɔrɔw la dɔrɔn mani dɔw ka drapeau yɛrɛ ne ma la ni Mali drapeau yɛrɛ don tuguni a tɛ falen yɛrɛ fo k'a kɛ i ko filinkolon n'o tɛ ni drapeau bɛ yɛlɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni kolon don ni ɲuman na o b'a dɔn nka u ka tuuru kɛ administration na u ka drapeau cogoya la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw mago b'u la mais hakili la k'a fɔ u ka kuma bɛna tali kɛ nin bɛɛ la falenka don nin bɛɛ la an kana to ka Laginɛ drapeau don ka taa an sigi an ka cérémonie na Amara o fana gɛlɛya bɛ yen musow olu tɔgɔla don kɛnɛ kan président y'a jira k'a fɔ ko Mali kura ko foyi tɛ se ka kɛ ni musow tɛ ko nka ko muso minnu cɛ sirilen muso minnu b'u yɛrɛ dɔn musow ye minnu b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ wuli finna ka da finna minnu bɛ cɛ siri Amara Asimi a ye bonyamasegin kɛ o musow ye minnu fana tun bɛ yen n'olu tun bɛ ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan CICB palais de la culture la a y'u fana fo u k'u jija ten sa tɔnɔ a ka jigin duguma ka duguma musow sɔrɔ jamanakuntigi k'u ma u kana suma ka bɛn u yɛrɛ dɔrɔn ma Amara u k'a dɔn k'a fɔ ko musow bɛ yen minnu tɛ Bamakɔ yɔrɔ dɔn minnu tɛ hali u ka capitale régionale yɔrɔ dɔn nka olu fana cɛ sirilen don u bɛ baara finna dugu kɔnɔna na u bɛ foro kɔnɔnaw la u bɛ nakɔ kɔnɔnaw la u bɛ école kalansow la u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la u bɛ baarakɛyɔrɔ caman na Amara hali muso chauffeur bɛ Mali la muso maçon bɛ yen muso fɛn bɛɛ bɛ yen bi nka k'u dɔn k'u lakodɔn k'a fɔ ko ka kɛlɛ kɛ u ye sariya ka sigi olu tɔgɔ la o ma kɛ dɛ Asimi ka kuma ka musow fo k'a fɔ ko Mali kura tɛ taa musow kɔ a kan bɛ olu musow de ma Amara minnu b'u cɛsiri minnu jijalen don ne ye maa f'i ɲɛna o don nka anw kan tɛ musokɔrɔbatigiw ma dɛ an kan bɛ forobatigiw de ma minnu bɛ foro kɔnɔnaw la an kan tɛ jɔyɔrɔbatigiw ma dɛ an kan bɛ dusukunbatigiw de ma minnu kan ka nakɔw minɛ hectare 50 hectare 40 k'a sɛnɛ ka nafa bɔ a la Amara n'i jiginna an ka jamana kɔnɔ i bɛ musow ye minnu bɛ baara la minnu bɛ ka dɔ kɛ jamanakuntigi a kan bɛ olu ma an b'a fo o la o diyara anw yɛrɛ ye kosɛbɛ sunkalo kɔnɔna na Amara waati min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o magɛ hali e yɛrɛ hakili b'o de la sisan o ye suntigɛ waati ye suntigɛ waati mana se mun de bɛ kɛ an b'a fɔ n ko an bɛna na ji min o tɛ wa dɔgɔtɔrɔ dɔ ye a ka bɔlɔlɔsira kibaruya dɔ lase an ma a ko ji ko a mini k'o ye tiɲɛ ye ko nka ko an k'an kɔlɔsi ji min cogo la Amara an ka jɛ k'a lamɛn an ka suntigɛ cogo an bɛ fɛn kalama ni fɛn sumani ɲagami ɲɔgɔn na c'est pas bon a bɛ cancer d'œsophage di mɔgɔ ma a man ɲi fewu fewu a bɛ mɔgɔ faga yɛrɛ i y'a dɔn an fɛn fɛn filɛ nin sisan an ka suntigɛ minɛnw filɛ i b'a ye kangaliba bɛ bɛɛ bolo ou bien Lipton ou bien mɔni a kalamanba don fo ka taa dama tɛmɛ bon mɔgɔ si tɛ glace tɛ min ka fɛgɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ glace de b'an bɛɛ bolo fana tuguni bon donc e bɛ nin kalamanba in min ka tila ka nin sumalen in bila kan a bɛ cancer de di a bɛ bana caman yɛrɛ de di mɔgɔ ma min man ɲi a man ɲi hali dusukun ma voilà parce que thermomètre naturel de bɛ adamaden na voilà ni i fari kalayalen don
abai sai ga suma ni fari suma no abai sai ga kala bon ni fe kalama fana mi awo information di fari robema do fari be wakati deta ko o information traité bo ka cellule be adapté ola bon na fora ko o fana o be wakati deta o be wakati jan deta be sa chama reta mais o ma bankela o ebet la ka fin sumale batuni ko bloc c'est pas normal na fora ko ka fin kalama re mi sumalo fe on be min a kecho na hotel amma ka kala ko sabere dori doro fere ma ka kala ko saba ka ke don doro de parce que wakati la an farso re ma ko be fin sumane ma fin kalama ne kan amade fin kalama ne kan farso ma mais an farso ire be mi réclamer na fin sumane ne voilà mais sinon min kan ma fin kalama do donc na fara ko fin kalama fana kalama ko jugu ntaw an farti se ka supporter donc fin kalama fin ma fa amana ke moni amana ke série amana ke kangalbay amana ke café amana ke lipton anga suma ready voilà kala ni fi chin dro ne kanga kala anga na damante me parce que na fara ko kala ndro on be singa fin kalama ba ire tisga mimi bebe tla la dro ire ba do ka foi farso besoin no fensman e betla ka fensman ba mi wala do ite se ki reso parce que anga sonti ro bela iba soro fin kalama ba de be aka kala fi ba fone ni bo glacé de fana glacé cour de fana ba bo glacé cour be ka tabalga ni watina amma hal ni sungalo te ambe to ka ke amai voilà un les frafin dumun kalama ba ka danyo mai c'est pas bon dumun kalama ba c'est pas bon dumun kalama ba mai anga to anga dumun kalama ba to thermosi de fin kalama kala katla ka sumale kala ke chiwo ngo thermosi be chidi la do adama den fari fana be cellule détruit aywa amara sonti gara itni hagli sigibi kalama bay o be min bo pro ko o mai ne ki ka bo ka sigi aka sumaya doni ika soro ka mi ko farkulo yere sumaya re kada ngani sonti gara kalama ne kan ama fongo alsa alaga sungalo timo ko yumande ama semasi ni ale jakulu ye min sigidono imam Mahmoud Diko ale demande hukumu konnana aka bureau executive national na aka ton tewulu belajele kuba da maliden chama uga ton den chama na musulman belajele ntloga maliden chama na musulman belajele ntloga le jenserege nani ku ya meka fo araba temene o sufra la no kara marskalo tle woro yi samba flani mugan nani ku ka ton ko achira mali conseil des ministres fait ko odom kelen belajele na minye uka bureau executive national semasi ko ka keni uka denfa no ye imam Mahmoud Diko kuba nyi nuka tondo bela jelen fe anu de mabako bela jelen fe ko no kunya bolo da ko ka bela jelen joka beni mars kalo entre temps ani flama nega kanyo fu wati minye bara fe kumbu bolo politique sera la o adamadiya tali sera la o ko ka bejo ko fo ka ta se wakati kurama uya ira ka fo konga kubna na ferani tabali bela jelen tike kirita na sera fe yasa la yini min kɛra gouvernement fɛ k'u ka tɔn ci k'a sɔrɔ ko a ma kɛ ni sariya ka sɛbɛn ye min ye tɔn jɛkulu sigilen an ka jamana kɔnɔ k'a y'o sariya sɔsɔ kɛ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ min ye semasi ye k'a b'a ɲini a k'a b'a ka tɔndenw cɛman n'a musomanw k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko yaasa ko mali min n'u bɛ fɛ k'a jɔ mali min tɛ tila fiyewu ko o baara ko na se ka kɛ ko ka kɛ ni u yɛrɛ ka kalikan ye n'o ye dusukun ala ni ladiriya ni jamana kanu ye k'u ka to ko kɔnɔna alibi imam Mahmoud Diko k'u ka to wuli ka jɔlen mali ale jamana ye sɛbɛn a fa siri la ni kalo in tile 11 Yusuf Daba Jawara ale de ye a fa siri M5 RFP Malikura ni min ɲɛmaaya bɛ Bubakar Karamɔgɔ Traoré bolo ko u y'u ka ɲɔgɔn ye kɛ ni kalo in tile 9 M5 RFP siège la Balabugukaw fɛ yen comité stratégique n'o ye M5 RFP ye k'a y'a mɛn k'a fɔ ko u ka tɔnden dɔ n'o o ye Abdelkader Maïga ye ko procureur min bɛ lutte contre cybercriminalité la ko o y'o bila kaso la ko M5 RFP ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye k'u bɛna ko jateminɛ sariya ko ta nasira fɛ ko sabula min y'u ka tɔnden min don ko a tɔnden ko u ka bonya n'u ka karama b'a yɔrɔ ko ka se a ka wuli ka jɔ n'a ka baara kɛcogo ɲumanw ma M5 RFP ko k'a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko u bɛ Kader b'a senkɔrɔma don ko sabula maa min don a timinan ka di a u ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka baara la ka kɛ ni furancɛla fanga ale dɛmɛnen comité stratégique ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin a ka coordination M5 RFP bɛɛ lajɛlen ma cɛw muso denmisɛnninw ani minnu bɛ jamana kɔ kan ko k'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wuli ka jɔ n'u ka timinandiya la jamana dɛmɛli la ani jamana ɲɛmaaw dɛmɛli la u ka baaraw la ko a fana k'u jija k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Abdelkader Maïga ye k'u b'a senkɔrɔma don a ka nin waati gɛlɛma in tɛmɛni na M5 RFP ko k'a b'a ka nisɔndiya fana yira ka kɛɲɛ ni
min ye furancɛla fanga ye a bɛ ka wuli ka jɔ minnu kɛ jamana yɛlɛmali ta nasiraw la min ye gouvernement ye premier ministre k'ale fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara kɛcogo ɲuman na ka kɛ ni Asimi Goyita o ka kuntilennaw ye min ye baaraba minnu bɛ ka kɛ yaasa faso ale bɛ se cogo min na k'a ka wuli ka jɔ n'a ka hɛrɛma hɔrɔnya n'a ka timinandiyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ comité stratégique M5RFP ko a bɛ tanu ni ta ka ɲɛsin Abdelkader Mayiga ma ko k'a fo a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri n'a ka timinandiya la ko wa ko u na to a kɔ sɛbɛn a fa sirila kalo in tile 9 comité stratégique M5RFP vice président Boubacar Karamogo Traoré Amara ni na dan sigi sɔgɔmada in na ta la n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛ n'o sera an nana ka na kibaruya wɛrɛ da maaw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka sunkalo musakaw Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye